kunu tɛnɛlenw jɛnkulu maramafɛn tigilamaw ye dankari waleba dɔ le kɛ kunbiri dugudennin na n'ale ye Burkina Faso worodugu mara ka dugudennin dɔ ye. O yɔrɔ nin na finitigiw ka daga min sigin n'o n'ale tɔgɔ ko 12e régiment d'infanterie commando ale tun bɛ baara la yaasa ka se ka dugulenw sɔgɔ ka na u ka sigida kɔrɔ la kamasɔrɔ nin dugulen ninnu tun ye u ka yɔrɔ bila kabi san 2 le nin ye. Nin finitigi ninnu ka munumunu salo de la olu taara bɛn ɲɛda ni ɲɛda ni bɛnkanni walekɛlaw ye. Laseli min bɔra finitigiw ka daga ɲɛma fɛ n'an ko état major général de l'armée ale y'a yira ko kɛlɛ bannen kɔ faso ka finitigi 17 bɔnɛna o nin na ka fara yɛrɛkɔrɔsidugulenw an minnu wele ko VDPw olu maa 36 fɛnɛ nin tora la. Jatelila faso ka kɛlɛkɛden 53 le kɔni olu de bɛnna nin yɔrɔ nin na. Minnu jogira olu bɛ taa se maa ɲɔgɔnna 30 ma. O tilala ni olugu bɛɛ ye Wayiguya ka dɔgɔtɔrɔso la yaasa ka se ka taa o furakɛ. Nin laseli kelen nin kɔnɔ état major ɲɛma fana y'a yira ko kɛlɛ digira fana maa jugura sabula olugu caman de si tununa. Nka sɛrɛlen dɔ ta fɔta la fɛn min ye kunbiri ka finitigiw ka daga ye ko ale kɔni bɛɛ walakara sabula bɛnkanni walekɛlaw taara ni mugu ani kisɛ minnu tun bɛ o yɔrɔ nin na ani ka tila ka taa don o yɔrɔ tɔw ra. Dɔw yɛrɛ ko nin bɛnkanni wale nin dugusɛgbɛ maa jugu segira ka na kunbiri dugu kɔnɔ ka na munumunu salo kɛ ka filɛri kɛ n'a sɔrɔla fɛn dɔ bɛ yen minnu ma tiɲɛ fɔlɔ. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.